Donald Trump fɛ ni an ma si ma Israɛl jamanaden jagoya minɛlenw labila tile 12 natɔ kɔnɔna la ko dadigi bɛna kɛ kɛlɛkɛkulu in na. États-Unis jamana ɲɛma sugandilen ka ciden Moyen-Orient jamana kunkan ni o ye Steve Witkoff ye. Ale kan bɔ k'a fɔ k'u jigi b'a kan k'u bɛna kunnafoni dumanw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Israɛl jamanaden jagoya minɛlenw ka labilali ye yanni Donald Trump ka fanga ta janvier kalo tile 20. États-Unis marabaa olu kan bɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka tigɛ bɛn ka se ka sɔrɔ yanni Joe Biden ale mun bɛ États-Unis kunna ale ka fanga ka se ka kun cɛ. Ka fara o kan jamana caman minnu sɛmɛ nin babu in na olu kɛlen don ka Donald Trump ka fanga ta waati k'o jate k'o kɛ don kɔfɔlen bɛn kan ka sɔrɔ yanni don mun cɛ. Ka sɔrɔ o don bɛ ka sɛnsɛn ka gɛrɛ Hamas ani Israɛl olu bɛla ka jalakikanw bi ɲɔgɔn kan. Hamas kɛlɛkɛkulu yi kan bɔ k'a fɔ ko abada k'olu tɛna sɔn ka maa minɛlenw labila ko fo ni Israɛl ye dan sigi mugujugu filiw la ka ɲɛsin Gaza ma. Fan dɔ in fɛ Israɛl fana kan bɔ k'a fɔ k'olu tɛna dan sigi san kelen kɛlɛ in na ko fo ni Hamas cira pewu ani n'u sɔnna ka maa jagoya minɛlenw olu labila.